karamogo kana kasi sa kana kasi abe yew ami deme kay What is it? Nega na maga. Bilay uyashe. Ni bilanga ni tuli. Sisa no ni fani mama yake ni wole sisa. Connecta ta ko yala connecta la mina fu joko. Karamla kasha sa kana kasi sa Ay kona suko do pego. Asa doa. Ese ata de doa. Akani balo nduru jabo la. Ni basi no nga fetu. Abi fewa. Ne kasi sa ta. Ay apa. Kumane. Jamu abi Amma ata de nega person nega video. Sari karamogo ne ma kasim ngabo kemna. Sari ne ti dugo no to mombi ade. La por que ga pasar. Bismillah illallah Muhammad rasulullah. karamogo amasi do Abo ayo amasi ando no jida. So tega finim bla. Si never do. Atala che mina mu fi aben ala tini badra duna ka zigle to ni orola no am so fam be ne afi ete kuma di me ni afi mo fato testo anga faranyonga mo fo ma ore do te fo fato e akesa anga fendo ni ta nyama ku do ni ne ko ni wuli ka bla mu idore bien ya odongo itala nyama ku di do takana ki bola no e fa no fe muso itala muso mana ko aga nyama ku tunna aje kana nyama ku tun ibe ka zoya min bi ka dama dia la ne ni te nyono ne ne ni te nyono wa ante Auni yamume. I know bi ta ke duguma ni Ma passant entre ma kero terrain au desesanga. ayi e ma fam ni dugono ma o famana wala an na fuli ke karamogo la kuma an ta dongo ebe an fana ya sigi ya doni kan sege la se doni mi ke imi Mona etige dala. wati do la me repos On ni client la foi ko sandu. boy ita so garzige de tala sege la ne mo kay bara me de fam do min ni bi fega support ke ani fere tiye ibi fere ke mina blow do piu kele bla bo semene ko she kele o bo bi de Awa kan sa awa ngati bila sira. Ini kana tare wallahi abidala badra dala Ko badra. wallahi badala abidala Krisini. O te ka shilla tigale ya. John. Ne ga shirma la tige ne tisiga shi. Papi be ne ko super gela dige. Jaba gele fena te. Papi ko. Jaba kele te baragala bi. Ta. Ni badra ya bla dabna. Kana ne ga da ko ngore ni ko ni ko to fle kan ta Siga shi ga den to ba. Wa ko la kana ya. ama kabuli dori kabuli wa nana fulde la me amati la somne Ay jonga la ko. Au ko shi fuga Krisini ne be do. kaba la ke de la ko mulla Ay ya kai ne bi ita wala ita Krisini. Chamo. Aga tale bla. Ay. Chamo tele. O ma te kuma eu de fe nga otan bla. Aga ndanga ko shi de. Ai lu ko infe. Aga takashenga. No de fio. No auto miro. Ko auto kuna mari la jeko. Kasoro kuma. Yagni bala kolongana ni wati. Mu fo de mama bona honore. Ko kolongana ni ya gota. Ke o mire ni tege. Ni na kono fu ba de. kanna ko nyami de kolongala ni o yanga bomana lada awo ngani e fato ya lada de anto nye don ne ame bomana lada de do ante fato ya lada de fato ka sigi anto do na No don bi parce que obitane bi. Ata. atuma ne de bino amena jagala ka tibla Nyata. Allahu akbar. mi amena shia ni bi shia isi an won mesegi garde ami bla tamanjela ni Ay do ade bla chama jalaw. Abe bla o furgo ino. abe fa aben ala Fade bila. Hey kulo akene wani. Ya ke de sira mi. Abe bo bi mu. do Wala la kono te du ngona ne tsaka wala bore. Mo finyana. o isi sa so man tibla Ay inte da ngasi do. Fuari chokoro. ni bora badra Ni na ti shi aga fore la ko jokma inkinda. ni bora badra bi fa ne walai ba ilo bere abu Ni bona dale
bona dala. Ne je pas woro nan tangolo. Siri tige bari ni. O chokor ba to le boda kana. Ola ni kuma ni musu ko ni. O bi se golu su bo tige la. Ni ya fo ni ma fa fa. O do ba fo kale ya pa nga so nya fa. Na tangolo ni na te ba. Tasa. Dili. Atise muso me wallahi. Dili. Ne dara. Ete muso ku dama. Kresin na lo na dale. Tasa ate ko ke muso la. A bona la. Matari alisari. Ai, na ta alfa. Ne so ma fa. Tasa ate fenge muso la sa. Fe papi ko so O wala papi be. Na oli amu ke nyoko. ne me ne te ma me da. Ay baragala be. O te do Me ata. paragala wole nga papi. Dili. Abuka kata so papi ti so baragala. Ma fuko papi be no re. Baragala do ne be no re. Ite Na oli o mai bende meni nga. Kumi e ko ale ko. Papi ti so baragala. Ay au si yame. Badram no so re. Ne on barakala ko adat bulina an adat. Tasa ate si muso ma. Ate ata to anga do sala wonana. Wallahi wala ni o te badara ka bereno. Wallahi ni nu be bereno. Est-ce que yebena? A passer go ni badara ku na soro bi wala me soro. Chaque jour c'est-à-dire à son soleil. Ah ouais, chaque nuit à sa lune. Ah ouais. Et aujourd'hui c'est notre Jour. et c'est notre soleil. Ouais, effectivement. Et le soir c'est notre lune. Tiens, c'est comment? Ouais, c'est ça. Il faudrait qu'il y ait un caramola in a sushi. Voilà, parce que déjà que ko sigira sengo wolu soro la. Donc ama nke tuko suku bere la kan caramola in nan ko sinon ni billahi ante pani balo wina de. Parce que je vois que mamundo jate kwa gulo fe. Jakara. Mais c'est-à-dire ami kodo de créchini. Abana. Donc ni afam. Ana ka visa fira ni wori muso. Voilà. Ana do kodmando la. Voilà. Ana ka jake. Ya. Abi nan go abenala chi. Ala tanketi ni fe wo. Mamundo ma c'est-à-dire Koube. Ay waro ni wari mi bolo. Il me sega ma nege. C'est pour ça que quand on a l'argent, on est boss. C'est-à-dire on est boss. C'est nous les. C'est nous les boss. C'est nous les. C'est nous les boss. C'est nous les. C'est nous les boss. On a des boss. On a des boss. On a des. Eh, amna tebe dala. Les boss. Assalamu alaikum. C'est ma télé allez. Allah, kok nanga baroke? Utara kan dane to. Kok nanga baroke? Utara kendo. Kananga baroke. Kananga baroke. Boss, salut les boss.
En arrière. En arrière. Doucement. En arrière. Ye kike fato ye. Ye fato ye. Mana ka fato ye. Uta kendo. Awa. Nga foto ye. Ka foto ye. Ni ma Kene di. ma kene re. Ni dana. Na fini kai. Tura. Kushi fala okay. Ah ouais. Flo. Mumé. Na bora ate. Je vara saman sa. Wala ate. I b'a sɔrɔ e bɛ badara bolo de ne tɛ. Ni ka na cɛ Flo. Cɛ i b'a dɔn fɛn min ni badara ye ne ba bɛ tiɲɛ ɲɔgɔn na. A bɛɛ nana cɛ ate. O ne m'o galon tigɛ yan. Naba ye. Tiens. Quelle chance. On va prendre de moi. Quelle chance. C'est la chance. Ah ouais. C'est comment est-ce que ça va? Ouais, tiens. A taara quoi. A taara. Eh. I b'a dɔn a ka bere sa de ne ye bere ye ka ɲɛ. Jɔn ni bere y'i ci fila bere don. Bon, Fulaw bɛ nin wele ko tolankurunin. Wa fɔ ne ma Safiya Maya. C'est-à-dire nin ɲɛ kelen bɛ taa lahara ka segin walayi. I b'a dɔn dukɛnɛ yɛrɛ mɔgɔ tɛ yen dili Ouais, an ka wele. u donna u siranna cɛ tɛ du kɔnɔ a tɔgɔ bɛ kɛ. Dili. Badara ne tɛ yan dɛ kirisi nin de bɛ yan ne tɛ yan dɛ. A ye bɔ sa a ye bɔ. Dili. Ko kirisi nin de bɛ yan. kana tɔgɔ fɔ dɛ Dili. Anw ne dɔ sa. Jɔn. Dutigiw. Dutigi jɔn. Cɛ bɔ sa cɛ Flo nin fara ne don. Ɔ kotigiw de bɛ yan. Cɛ. Cɛw fɛnɛ. K'an to yan nɔ. Ouais. O ta mun bɛ yen. Mun bɛ aw t'a dɔn. Wa. Donc Flo c'est ça. Aw kun bɛ ka siran Badara. Non an bɛ ka siran Badara ɲɛ. Badara ni fɛn ninnu. Ayi. Mɔgɔ cɛmɔgɔ ninnu kun bɛ u bɛ. Cɛmɔgɔ ninnu tɛ se ka jɔ Badara kɔrɔ sa. Cɛya. An nana Badara maîtriser k'a gɛn ka An bɔ. fu Malika ka bɔ kɛnɛma. An y'a fɔ a ye bi an tɛ fɛ k'a ye da la yɛrɛ. Non, o tɛ ka bɔ la. Ko cɛ kelen min bɛ du kɔnɔ yan nɔ ko min bɛ se Badara o furu ni Badara. Elle c'est la Christina. C'est-à-dire maninfin. N t'a dɔn n bɛna fɔ cogo di. N'i ma ko kɛ. N'i ma ko kɛ i tɛ c'est-à-dire maaw t'i dɔn quoi. I ka valeur. Sɛbɛ ko t'aw fɛnɛ la kuma dɔ la. Ayi bien vrai que an ye kulonkɛ maaw de ye mais kuma dɔw la n'an m'an sɛbɛ la il faut que o fana bɛ dɔn de quoi. On a des principes quoi parce que. Dili komi n'o kɛra i bɛ ne tɛ se ka siɲɛ bilen tu kunu ne bɛ yan nɔ papi bɛ n ko sogo ye ne bɛ taa so. An ka taa t'i bila. Mais aw dalen b'a la k'u taara a taara. A taara. A tɛ sɔrɔ da la. Da. Ne ma da la. N'a ye da la a ye n'an wele an bɛ taa o bila. O ko ka nɔgɔn. A ko ten. O ko ka nɔgɔn. A ye da la dɔrɔn a ye segin ka na nɔfɛ. A ye kirisi n'an hakilina tigɛ sa. N'an k'olu b'a de Ah, sisan sera de ko aw ko peut-être muso bɛ sɔrɔ so kɔnɔ ne b'a filɛ ka Ne kɔni dalen ma. mo bɛ sɔn ka Badara bana. N'a fɛ Christine ka ko ka Flo gɛlɛn. yɛrɛ Flo y'a bama n ko Flo bɛna bila kulo kɔrɔ ne de ko A ko k'a to yen. Ayi a kana mɔgɔ fatɔ la dɛ. Mais ni muso jɛman don kuma a man kan jatigɛ. A man kan il faut avec la Dilika. La grande dame Dilika. Nafa b'aw la sisan yɛrɛ. Nafa b'aw A y'a la. ye sécurité de o. a ye ta. I b'a dɔn sécurité sira bɛɛ. Physiquement ani wariko. Ouais. Mon ami. Ouais. I bɛ Badara sɔrɔ da la. Ayi foyi sisan an bɛ dugawu de kɛ Badara kana ye yan waati a bɛɛ n'ala cɛ mais Flo c'est que i b'a dɔn cɛ est ce que an t'an chance tenter a kan. Diliya. I chance tenter Dilika. Ne ni e kɛ. Den. Awɔ. A ko bɛɛ to yen sa il faut qu'on commence ayi sa il faut qu'on met en place ce qu'on avait commencé. Ouais, le soulagement. Soulagement de karamogo mais c'est étape de karamogo. Il est allé ka da gosi mala n'ale fɛnɛ bɛna bɔ. N'a bɛ bɔ. Wɛzɛ. Jɔn bɛ filɛli la. Anw de don. Anw de don anw. K'a bɛ filɛli la bɔ. Da gosi pop da gosi. Karamɔgɔ ça va? An ce. An ba. Ah, kɛnɛ wa? Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. C'est comment? An ce. Le mental là, il y a du mieux. Voilà. Moral quoi, moral. O ye fɛn jumɛn I ye? ka wusa? Fɛn I jumɛn? b'a dɔn ni dusukasi ko dɔ ye mɔgɔ sɔrɔ. Ouais. Ou bien ni mɔgɔ ye ko important dɔ perdu, ou bien n'a ye mɔgɔ important dɔ perdu, ou bien n'a a dusu kasira cogoya dɔ la, a jigi cɛnna cogoya dɔ la. Donc on demande est-ce que moral ka ɲi? O kɔrɔ ye est-ce que
Akapsa est-ce que donne bora jusqu'à là est-ce que ani mogo be be baro la est-ce que abise ka mogo lamea est-ce que abise sisa ame wati mina ko misisan ko hakilina nyuma fo ite na yandu ko la awo aben kuna ere de ka yandu fere ere yandu ko na moko bege o hakilina drone be dipini visa ko en kon kera ko ni passeport ni visa en tinendo ite ka nyesora la ko ni hakilina nyuma fo de tena sisa wati dollar avec un mono ere nga pulsu wule ka yandu ko na moko bege avec no mogo dimina hakilina be ni la quoi c'est normal c'est normal parce que c'est normal ite dako fo ila quoi aramade ni dimina ora to abe fo aramade ni dimina sei dusula ya ela muga kele na tunu so nega muga ko tuna garam tan buga ma fika to mana de ave wande mbo ka tuna garam bo garam la munu be ka soro anta do muga anta do nulu do anta do nulu te na kunu bugo ne te muga e kuma na giribu bugo akunu bugo wala bonega fem tunna sisa abeta million flala million fla na ma shi soro mena mambugo ni ji ma be nyinya ma shi mane jabi ni nya nyini to akanga soro la ne a nyini ti miri ya dabana ne arajo sura ne mata kuma forum na bon ni ba karamo o bayari non amani le so ke la maîtrise de la colère ouais allez te belare et ala kana de école maîtrise ma delika boanga dukono la maîtrise de la colère o te doere ina faut c'est-à-dire mamu me c'est adusula tu vois est-ce que bon la sabali de donc quoi ate belare tu vois de bien karamo o bayari est-ce que karamo ete ayara ya bani tu vas sur le chirifou chirifou donc mais aramadiana comme ala ko magnifique ni ko kerla ni debun yi soro kika bla ala ne ko ka sabali sinon ne ko mina kodo karamo sabali ya karamo be iba do be no ni misaka mo bon na attaquer moi e fait sumara donc manga rola ko sumara ale diminer lo ala ay ko gere aga sadi grebu chamane gmale bulu kala ne fleni ne ka bara ne ka dunia kala ere da damne na dunia jugu de kala non abi do iketo la abi ne ka dunia adamne na dunia jugu de kala na chokoroba do ere tumanga sigidala chokoroba en kume bitigi de firi se bere kun tai zone de la kana bi chokoroba en kaka bitigi kona fempe shuna na ka warbe chokoroba en dairi mesiro tu aka bitigi de warfo kun ta bulu anana kuma foni ne ko zone nun tar ko samara sen fleur de ngaka na samara sen fleur ni doraka dia me fleur do kala o dugu sadia kaka bitigi datugu 20h akana dele 4h na ka bitigi mino na warbe soro ya baba nek me feka ni fo depuis le début depuis ko début an don to do ngono c'est-à-dire chibe mama ya oro ko sala to di be mare doni maga do kana c'est-à-dire ne samara imbara ka samara imbara ka kila ka siga samara imbara ka samara imbla sofurukuna c'est-à-dire 20h 21h 4h talaka minon sorin adon atigi sigira ni bisiki ni bomba de kana ne ma ne kuma bodo o sana ko e fa samara izin do problème so est-ce que ça paraît donc bonne be su parce que ero fa ko morita era kuna duniye ko woro ni cheni suno ne ka fe manga tunu bonere de flé yami watim na sisano ni tubira kase wati kasi kona squad imanga kona squad ke o beneti suno billahi mami pe ne ka visa ni nga password ta akun sebe ne ka bosuruntu blati la bite be ne kanoke ewe tsana wa okay nyame kubange wakati tsana so ni ko badala sama so badala na mena ko mundara badara ye hey zena ko ne be badara ko kala masisa ni badara na ntelma ne be yela ko fa mo fare wile me badara la sisa ka family badara la wa nte mi fie ni tu badara na telma ni joki ga yela ko fa wallahi afla la dola gele shwe o de la tiamo nana atemeno odona ko fato bi karamogo fe me amaso ngapoko badara kera fato di fato mi dole o do ko ne be bo karamogo fe badara ne kumedala ni segna ha do
fo ne taara n dɔ da karamɔgɔ fɛ yen sani badara bɛ taa ha e bɛ badara ko kalama sisan Ni kɛra baara ye dɛ. tɛ badara ko kuma kalama dɔ fɔ cɛn don. o ye kuma jumɛn fana Village mɔgɔ ninnu kɛ. N'i kɔni bɔra village la ka na baara ɲini kɔni u b'a essayer ka dɔ k'i la de kɔni olu de ma badara baara. n tɛ village ye nin ye badara ka bana ɲininen de Cogo di? n y'a mɛn u da karamɔgɔ ka du kɔnɔ ko badara taara de k'a bɛ don kaliwa la ko ka wari diyagoya karaba k'o sɔrɔ e yɛrɛ bɛ kaliwa ko kalama e tɛ se ka fɛn min kun e bɛ taa k'e b'o karaba u fana u yɛrɛ yira la. Badara ka 200 ni 100 ninnu a taara o de don nin ko la quoi. a jɔra ka 200 ninnu. Allah. a mago bɛ belebeleba de la nin y'o tɔnɔ de y'a bolo n b'a f'i ye ni badara nana n'i yɛlɛla kɔfɛ ne kɔni tɛ. John bɛ taa sigi ka kɔfɛ. I kelen n'a bɛ taa su ne kɔni tɛ. An tɛ taa telimantigi wɛrɛ ɲini. An bɛ telimantigi wɛrɛ de ɲini sisan ka yɛlɛ kɔfɛ sinon badara f'i ye o. Ok ɲami an ka taga ye. Ok problème t'a la. Kalo kɛ Wala a bɛ fɔ manifin n'i sera waati dɔ ma karamɔgɔya la I bɛ se k'a ɲɛ I bɛ se k'a tiɲɛ I y'a ye I ma ye hali dugu ko bɔ n'a bɛ kɛ o b'an karamɔgɔw wele wa parce que n'a y'an da sanuman don a la a bɛ ɲa nka n'an ko k'a tɛ ɲa a tɛ ɲa ni dugu sigira ka taa sɔrɔ mɔgɔ 2 t'i ka dugu la dɔrɔn I ka dugu tɛ taa ɲɛ a fɔlɔ-fɔlɔ ye karamɔgɔw ye Ça c'est vrai. olu ye dɔnnibaaw ye a filanan ye jeliw ye Lui sabalibagaw fɛnɛ. olu fana c'est-à-dire olu u bɛ karamɔgɔw u bɛ maaw bilasira u bɛ maaw bilasira parce que u bɛ kɔrɔlenw dɔn. non I b'a dɔn a tun bɛ fɛ ka mun yɔrɔ in fɔ bosuruntu yan n ko voilà yan'a ka s'u n'o de fɔ n ko waati dɔ la ne tun b'a kɛ hali sisan a tabiyaw n ka danbew ma tiɲɛ mais ne ma fura di Badara ma sisan a ma laban a ma kɛ fatɔ ye wa o ma kɛ wa ayiwa ne ye fura d'a ma de n k'a k'a yɛrɛ dɛmɛ a ma s'a kɛcogo la dɔrɔn a yɛrɛ a kɛra ma tɔɔrɔ ye bon a bɛ n'a fɔ ne bɛ se k'a ɲɛ cogo min n bɛ se k'a tiɲɛ ten mais Ala de ko jɔnni fɛn dɔw se t'u ye I k'a to yen ale Ala jaati kama ne bɛ miiri o de la ne bɛ miiri de I miiri I miiri ne miiri de I miiri de ɲɔ bɛ bila an kun fɔ karamɔgɔ an ka taa c'est-à-dire an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye an kun fɔ an ka taa c'est-à-dire I b'a dɔn silamɛya la n'i silamɛ ɲɔgɔn degun kɔnɔ n'i y'a ye tɔɔrɔ la a ka kan I kana c'est-à-dire a ka tɔɔrɔ k'i ka tɔɔrɔ ye k'a la soulager tubabuw ko de ma le soulagement an nana soulagement la an nana déjà ka dusu c'est-à-dire ka dusu nin waati ne dusukun an nana soulagement la parce que bɛ tasuma kami kan an bɛ anw tile filanan fana bɛ baara nin dɔ la baara dɔɔni sɔrɔ c'est-à-dire an yɛrɛ vara bɛna d'a ma an mago bɛ jɔ a la mais e bɛ niveau min na karamɔgɔ ɲinɛ yɛrɛ bɛ a ɲinɛ ko bɛɛ de lase maa dama min bɛ ka ne wele a ka filɛli la ni tɛ ka k'a appel ta Ala de b'a dɔn a bɛ kɛ karamɔgɔ bari n tɔɔrɔla de n tɔɔrɔ ni dusukun tɔɔrɔla ni dusukun kamina ko nasuguya dɔw bɛ yen nɔ y'ali tɛ miiri karamɔgɔ a diinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ a b'a fɔ c'est-à-dire ni ko min tuma ma se o tɛ karaba c'est-à-dire ni Ala m'i da fɛn min fɛnɛ kama o tɛ kɛ quoi o hukumu kɔnɔna la I bɛ nin minɛ ne tulo ka ŋaniya yira ye k'a lase dɛmɛ i ma se ka taa I mura yen na mun na quoi a bɛ se ka kɛ I man ka taa a bɛ se ka kɛ ko dɔ mini sɔrɔ a ko la e yɛrɛ t'a a kun bɛɛ dɔn Ala ka ko tɛ yan il faut l'accepter voilà o ko ten ko maaw b'u ta la Ala b'a ta la parce que karamɔgɔ mɔgɔ tɛ se k'i bali ka taa dɛ il faut que Ala de ka sɔn sinon a tigi tɛ se o tɛ tiɲɛ ye donc I bɛ sɔn o ma I bɛ fɛn dɔw san k'i yɛrɛ soulager a ka nin kuma in yɛrɛ ye ne hakili jigin ko dɔ la n ko muso dɔ tun bɛ yen a n'a cɛ de tun kan ka voyage nka dugujɛ de y'a cɛ bon o tun kan ka taa kari min na Ala y'a kɛ o kari wulila olu taara sɔrɔ kari wulila u taalen y'a sɔrɔ kari wulilen min kɛ limana n'a ka taa so olu taalen so Ala ma mɛn weleli kɛla k'o kari binna ko maa damadamani sara ko faralen no Ala la wallahi nka n y'a faamu sisan a ka nin kuma in diyara n ye c'est ça n y'a faamu ni Ala ma ko o ko latigɛ tiɲɛ yɛrɛ la o fana tɛ kɛ mɔgɔ tɛ se o est-ce que mɔgɔ bɛ se Ala de bɛ se Ala de bɛ se a ni cɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ ka nin bɛɛ ta nin tɛ so sara la ni tɛ foyi la karamɔgɔ tɛ so sara la foyi an yɛrɛ de nin d'i ma dɔrɔn a y'a décision ta ka di parce que sigiɲɔgɔnya la pour que sigiɲɔgɔnya ka diya il faut que aw bɛɛ ka to ka souri c'est comme ça o de ye ta ye quoi a fɔ ka souri a yɛlɛ dɔɔni
Ayiwa ni ka sigi la. Ko n'a bɛ yɛlɛla e ɲɛ kunnen don. O ma ɲi quoi. Bon i m'a ye fo n'a kɛra mɔgɔtigi ye sinon. a ni ce ala k'aw sara nin diyara n ye nin diyara n ye a bɛ maa degunnen dɔn a bɛ maa degunnen dɔn ne yɛrɛ ka surafana ko su in na bilahi n tun bɛ ka miiri a la a bɛ fɔ ten ko maanifin sɔn waati de bɛ maanifin na hali ni miliyari bɛ mɔgɔ kun n'i t'a tigi sɔn waati dɔn i bɛ furu la hali n'i bɛ ka mɔgɔ sɔn miliyɔn na n'i t'a tigi sɔn waati dɔn i bɛ furu la ni dekun bɛ maa kan waati min na don d'a sɔn waati a ni ce ala k'aw sara ala k'aw sara sinon wata ganasi musokɔrɔba in tilela k'a wuli ne na yan kunun hali ale ba miiri 400 ka di ne ma parce que a b'a dɔn n bɛ dekun na nka aw ye ne dɔn a ye n dɔn bi a diyara n ye. Karamɔgɔ cɛw de bɛ ɲɔgɔn faamu. cɛw de parce que muso ninnu hakili ka dɔgɔ. Cɛw de bɛ ɲɔgɔn faamu. N'i y'a minɛ ni barika ye ala k'aw sara filɛ nin baara tɛ la baasi tɛ ala k'a ka jago yiriwa a bɛ baara min na e t'a dɔn dɛ ala de b'a dɔn ala k'a ka sugu yarabi ala k'a ka sugu ala ka ni client kunandiw bɛɛ ala ka ni client kunandiw bɛɛ ala k'aw lakana ala k'aw lakana ala k'aw sutura yarabi ala ka n'aw lebu ni diyara n ye ni diyara n ye yɛrɛ de ni diyara n ye aw ni ce c'est à dire an kan ka na ko dɔ bonya fana da ɲɛkɔrɔ mais a tɛ mɛn ma tila c'est à dire karamɔgɔ e b'i n'a fɔ an fa de i b'i n'a fɔ an fa de désormais an bɛna to k'i wele kuma dɔw la ko tonton karamɔgɔ tonton bonya diyara n ye k'an bɛ baasi tɛ aw sira b'aw bolo ala k'a ka baaraw diya ala k'a ka suguw diya hali bi a ni ce i y'a ye diɲɛlatigɛ tɛ faamu dɛ walahi u bɛ kuma dɔw fɔ tiɲɛ don k'i ka ko ka bon mɔgɔ min yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ tigi ka ko man bon e yɔrɔ wa mɔgɔ min fana ka ko ka bon e yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o tigilamɔgɔ fana na e ka ko man bon yɔrɔ a bɛ fɔ ten maa i t'i ni jugu dɔ fɔ ni ko bilen y'i sɔrɔ a ni ce ala k'aw sara walahi nin diyara n ye dɛ. Yo, mon ami Vara. Ouais. Donc, il y a Karamogo dossier d'atelier. Péou. Je t'ai dit. Eh, Flo, maintenant, mon vieux. C'est-à-dire, je suis fier de nous. Maintenant, on va prendre un autre dossier. Ouais, effectivement. Tu as raison d'avoir fier. Hein? Mais, imagine, Flo, quelqu'un qui a pu soulager un imam. Imagine. Mais ça, comment dirais-je, l'entendre n'a pas tout le ministre des Affaires étrangères. Ministère des Affaires étrangères. Billahi, ambassadeur du genre, quand il y a des problèmes au niveau, c'est entre le Mali et la Chine, le Mali et les États-Unis, ça doit quand il y a une intervention. Quel qu'en soit Alpha, on can non, on y est dit. Tu le glace il est là. Mais tu n'as pas le choix. On connaît, tu as le dossier de mettre à ça. Ouais, c'est ça. Tu as gâté le goût. Batos. Batos, pardon. C'est lui. C'est Batos. Arrête, quand tu gâtes le lait, tu vas bien. Elle va t'amener tant. Ces filles-là, comme ça, ok, on laisse tout ça. On me fait une moto sur le nom, même si là. On dirait à mes sigida kele hein. Sigida kele. Oh, ebe yan fan le faire. Ah, il y a bon, il y a un tonton à yoro de un tonton à tirer là. Moi, yoro est catégorie yirin comme il boit, dem sunu blanc, yirin tourin ko. Voilà. Asuma no va inspirer les gens ko kacha. En kun famara yane ma. Voilà. Et puis so munu be jora en ron. Tu vois dans les maisons, ça dit à papier boran de boule. Ouais, à papier boran de boule. On a mon son douter mga filo do te fini. Ouais. Mo re. Bon na ko minga tira beti. Ouais. C'est-à-dire que Dumalani na avion jigero mo kumbeno bo fulanga avion kube jige quoi
Mais maintenant, ça se fait plus parce qu'il y a un hélico inférieur, on a voyagé dans l'aéroport. Ah, on l'aéroport parce qu'on veut s'installer un peu au Mali, quoi. N'est-ce pas? Mais t'inquiète, signora, et t'es ramassé là. Au coup, t'as un boulot. Flo, arrête, téléphone va sonner. Appelle là. Ah. Allô? Oh, Barou. Ça va? Ouais, Dieu merci, Dieu merci. Bon, avant plein de tonton Ingadari là. Bon, tu sais, ce qui est sûr, 25 millions avec ce robbi. Ouais, avec ce robbi. Non, ne t'inquiète pas, on y Flo revient en faire. Ouais, non, avec ce ouais. Flo, nga chenge. Chebe qui veut les 25 millions comment? Voilà, on a un projet musique et fin couchi boy. Voilà, ça tombe bien. Ouais. Il a un projet de Mouroma. Effectivement, mais. Il dans les bien quoi. Ouais. Donc, nous devons coucher les glands. Ouais. Tu vois? Bon, coucher, il y a un tour dans la folle quoi. Tu vois, on peut la choisir. C'est Batos. Couche Batos. Ouais, non, ça c'est bon. Ah, ça c'est bon. Batos, c'est bon. Ah, il y a donc. Ama day to la ouais. Comme ça, il va ro. Tu dem so nuka check jamana ngono 600. Ah, Et ouais. ok. Ah, mais c'est des millions par jour hein.